ni maa min ma ala tɔgɔ mɛn wala i bɛ k'i ban ko la de maa bɛ se ka maa b'a lawuliya kama kuma dɔw la k'a fɔ k'i tɛ ko dɔw kalama k'a sɔrɔ i b'a kalama awɔ bamanan ko n tɛ muso fɔlɔ fɛ o ye tiɲɛ mɛ ɲinina tugu ko bolofa b'i ta kan dɛ Ablaye bolofa b'o kan o ye ban juguman ye u tɛ to k'a fɔ ko sunawatɔ bɛ kunu nka ko tubanci tɛ kunu wa ayi o ɲɔgɔnnaw de ye ninnu ye Ablaye ni mɔgɔ banna ko la i t'a fɛ ka foyi ɲɛdɔn ko la bilen awɔ dɔw ka ban y'o ye n'u banna ko min na hali n'u dɔn ko don u b'a fɔ k'u t'a kalama wa dun t'a kalama dɛ parce que e tɛna ɲɛ wɛrɛ sɔrɔ a ko la u bannen de don a bɛ ban de ko fɔ Ablaye awɔ ni maa banna pewu ka se mɔ ko la a b'o de ko fɔ ayiwa an b'a fɔ jɛni min ye ko fiye filɛ ye fiye ka fiye ko ye tiɲɛ ye mais ka fɔ fiye tɛ n kɔnɔ ko ye kɔnɔjugu ye ale y'o kuma bannen ye o n tɛ tile fiyɛ o tiɲɛ mais fiye tɛ n kɔnɔ nka fiye tɛ n kɔnɔ o tɛ fɛ k'a kɛ de ko Ablaye o tɛ fɛ k'a kɛ de sinon fiye kɔni bɛ mɔgɔ kɔnɔ ka tile fiyɛ o ou bien nka ni mɔgɔ banna pewu Ablaye n tɛ fɛ k'a kɛ i b'o to yen dɛ i b'o to yen awɔ n'i tɛ ko wɛrɛ i b'o to yen o de ye nin awɔ ko fiye filɛ ye tiɲɛ mais maa min b'a fɔ fiye tɛ n kɔnɔ awɔ o tɛ kɔnɔjuguya ye o tɛ kɔnɔjuguya da ye bisimila bamanan Ablaye bi ye alamisa ye juin kalo ye tile 24 sɔrɔ sanba 2021 fasiribaw sɛbɛnni ka fasiri gafo kɔnɔ an bɛna lajɛ fɛrɛ tɛ fɔlɔ min ye ka kumaba dɔw ɲɛfɔ mɔgɔw ye walasa faamuyali ka se ka sɔrɔ a ko la Ablaye tubarikala an b'a daminɛ lesɔrɔ o ye faso ka fasiri ye lesɔrɔ kɔni ɲɛta est ce que an bɛ ɲɛta sira kan ni kunnafoni kuma ka ca ɲɛta ko la sabula fɔlen don k'a fɔ ko Mali sifinw b'a la ka ɲɛsin kosɛbɛ min fɛn jugu dɔw ma minnu b'a la ka kɛ sababu ni ka caman hakili tiɲɛ Ablaye ka u ta tiɲɛ k'u yɛrɛ ta tiɲɛ Ablaye parce que ni hakili tiɲɛna ko i yɛrɛ tɛ maa ye tuguni o ye maaya bannen de ye Ablaye maaya ye hakili de ye ko min fɛn jugu minnu bɛ senna sisan ko a b'a la ka danba kari denmisɛnnin caman na Ablaye dan ko maa minnu ka baara ye olu furakɛli ye point G an b'a wele ko kabando kabando don fatukɛ fɔra yɔrɔ ko olu kɔni senkɔrɔla ɲagasanen don a ko la an bɛ waati min na ko sisan Ablaye wale ko sa ka jira k'a fɔ ko fanga ɲɛma kura Dr Shukal Kokala Mayiga ko ale taara bɔ Dr Bubu Sise la ko fanga ɲɛma laban u ye hakilila falen laban tɛ dɛ Bubu Sise laban ye dɛ mɔgɔ caman de laban ayo yo cɛ waati ka gɛlɛn dɛ waati ka teli ko u ye hakilila falen ko Dr Shukal Kokala Mayiga ka nin mununu salo in ko nin ma jira k'a fɔ ko a b'a fɛ ka bɛɛ lajɛlen sen don baara la Ablaye dan ayiwa hadama bɛɛ sɔn dɔ b'a bɛɛ a bɛ ɲini kɔni i tɛna fɔ ma ɲininkali kɔni i tɛna se k'o fɔ Ablaye voilà ale t'a dɔn o ye ale ti don baara la i tɛna fɔ ko n'a ma ɲininka kɔni awɔ i hakili o fana ye sen don dɔ ye Ablaye ni i ɲininkana Ablaye i sen donna la o siga t'o la nka n'i yɛrɛ ma ɲininka a bɛ n'a fɔ ko nana kɛ i sigilen sen kan ayi dɔw b'a fɛ k'i ɲininka ka don a la de o fana ye ko wɛrɛ n'o tɛ n'i kɔni ɲininkana ka ban k'i hakilila ɲini i sen donna la Ablaye awɔ l'indicateur du renouveau ale kɔni ale y'a jira k'a fɔ ko Muktar Wani ma sɔn ani Shukal Kokala Mayiga ka ɲɔgɔn ye ko mun de tɛmɛna u ni ɲɔgɔn cɛ mun de kɛra ntɛnɛn tɛmɛnen ko ɲɛfɔli dɔw kɛlen don indicateur mɔgɔw fɛ a ye wuli ka jɔ ka fanga tiɲɛ après ka n'an ɲininka tuguni ka hakili la k'a sɔrɔ hali ne ka furu ma ban fɔlɔ a jo don Mali ko tɛ yan Mali ko don mais ko dɔ bɛ a jate ka minɛ sa Mali ko don bɛ de d'accord maa bɛ dimi nka i kana funu mais dusu fana tɛ kabakuru ye dɛ o ye tiɲɛ ko chrétien 5 olu kɔni minɛna Mali cɛmancɛ la lakanabaliya ye sababu ye Ablaye ko maa minnu fana bɛ yen nɔ ni u y'a jira k'a fɔ ko balofɛnw sɔngɔ gɛlɛyalen don Ablaye k'u ka nisɔngoya jira ko ninnu fana siratigɛ la ni sigili dɔ ye fanga ɲɛmaaso da la i m'a ye maliyɛn fana u tɛ wuli ko kɔrɔ dɛ ko mun ka wuli maa jɛman ma taa n'i b'a fɔ soutien sisan transition jɛman bɛ bɔ mais u ko ko yɛrɛ l'o tɛ bɔ maliyɛn filɛ nin maliyɛn ta dɔn a bɛ min fɛ siɲɛ caman da voilà ani min ka ɲi a ma a t'o de dɔn caman t'o dɔn voilà sinon ni n'a fɔra nin ka bɔ bɛɛ jɛman kɛmɛ kan ka bɔ ni jɛman bɛɛ bɔra fanga wuli Bamakɔ bɛɛ tun kan ka bɔ ni Bamakɔ wulila ɲɛma wuli sa o fɛrɛ sɔrɔ voilà
parce que ni an bɛɛ ka ko de o n'a fɔra ko so taara fɔ 600 alors dutigi bɛɛ ka ko t'o ye a fɔ an bɛ jɛsogo ko n'a fɔra ko tulu min litiri 120 o y'a cayalen o taara fɔ 200 kɔ la an bɛ sigi si tulu la a kuma ka ca dɛ siga t'o la n'o ni fɔra ko kɛlɛ ka kɛ ne hakili la kɔni o ye bɛɛ ko de ye dɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ y'a jira ko siman taara fɔ 200 wa 25 la a bɛ kɛ tɔni o kɔlɔkɔlɔ ye o tɛ kɔlɔkɔlɔ ye nka ko sɔngɔyɛlɛ ninnu hukumu kɔnɔna na ko DGCC ɲɛmɔgɔba Bukadari Dumbuya k'ale ye ɲɛfɔli dɔw fana kɛ indicateur mɔgɔw y'a ko kan o bɔlen kɔ sa min bɛ tali kɛ tɔnsigiba min ko fɔra k'a fɔ ko Assise nationale sur la refondation ko politiki maa dɔw y'a jira k'a fɔ ko tɔnsigi ninnu bɛ ɲini ka caya sa a bila yan dani ko sigi ninnu b'a fɛ ka caya min bɛ tali kɛ Sheikh Sidi Jara n'ale ye lasigiden kɔrɔ ye Mali ka ambassadeur kɔrɔ don a y'a sɛmɛntiya k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga kɔni ye waati minnu ka ɲi kosɛbɛ walasa ka nguloma dɔw turu minnu bɛ kɛ sababu ye ka yɛlɛma kuraw la nati jamana kɔnɔ a bila ye pour que mɔgɔ minnu bɛna ka se ka tufo bila kan les échos wele ko conseil national de la transition kɔnɔna na ko ni a tɛ se ka ci ka bɔ yen ka segin a kan ko a kɔni maa dɔw bɛ yen nɔ olu falenni ko bɛ nin ka kɛ wajibi ye sisan a bila nan ayiwa min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ hakili jagabɔ dɔw bɛ sen na sisan dugukolo ko sariya kan ko min bɛ tali kɛ wulikajɔ b'a la ka ɲɛsin min ma o de ye ka se ka fɛɛrɛ dabaliw tigɛ joona min b'a to dugukolo ko mankan kana kɛ ɲɔgɔnna kasara wɛrɛ jamana in kɔnɔ a bila nan mais le district mɔgɔw k'olu fana y'u ka tɔnsigiba filanan bɛ wele ko deuxième session ordinaire ko baaraw daminɛ ko farankan min kan ka kɛ u ka musakɛta kan n'o ye budget ye ani hakili jagabɔ wɛrɛ minnu kan ka kɛ walasa ka se ka nafolo fara ɲɔgɔn kan k'u b'a la ka sinsin olu kan kosɛbɛ a bila nan u k'u jija ni Ala sɔnna ma l'indépendant Dr Buhu Sise y'a jira k'a fɔ ko ale labɛnnen don wa a bɛ jamana ka bila la walasa ka jamana dɛmɛ a ka se ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ a bila nan ka jamana dɛmɛ ale tun b'a bolo a tun b'a bolo a m'an bɔ gɛlɛya sen na a b'an dɛmɛ k'an bɔ a la i b'a dɔn kuma dɔ gɛlɛya fana min ye leçon dɔ ye bila ye o fana ye diɲɛ n'a y'a kɔnɔ jɛya ale tun b'a la waati min na a tiɲɛna k'ale to a la a bɛ se k'a fɔ sisan anw ye nin kɛ o don a to a tiɲɛna an bolo u bɛ de comme ça minnu fana bɛ yen sisan olu bɛ se k'a fɔ ko ninnu ye nin kɛ a tiɲɛna u bolo donc an fana ka n'o kɛ o tɛ dɛmɛ dɔ ye de o bɔlen kɔ sa an y'a fɔ ten ko siman a bɔra 18 n'a bila ye ka taa 25 la bila ye ko kabala fana min kɛ yɔrɔ b'a la ka caya kosɛbɛ n'o ye baaraw ye ko sigidalamaw y'a jira k'a fɔ ko olu tɛ jɛn ni o waleya ninnu ye olu ka so de tɛ luwanse la baritigi ta de o so de luwanse la sotigi fana ye kabalaka ye dɛ n ko sotigi tɛ kabalaka ye fiyewu ayiwa u bɛ de ayiwa ko jate ka minɛ a bila ye yanni ka se ba de maa mun y'a jira u taa o de ɲɔgɔn o tiɲɛ voilà maa bɛ kɔni fɔ ko walasa sigidalamaw ka se ka kɔlɔsɔ ɲɔgɔnna ka bɛn an ka jamana camancɛ marabolo bɛ wele ko Mopti ko MINUSMA mɔgɔw kɔni ye baara boloda dɔw daminɛ minnu bɛna sigi sen ka tile 50 kɔnɔ a bila ye info matin ala jira k'a fɔ ko maa minnu bɛna na sɛgɛ ko u kɔni bilara maa 5 ninnu ale kɔni y'o ko sɛmɛntiya k'a fɔ k'u bilara info matin y'a fɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka kisi a ɲɔgɔn wɛrɛ ma ko Tabakɔrɔ 2552 logement la logement social min bɛ Tabakɔrɔ ko maa caman kɔni mina na yen nɔ sira kelen dɔ la k'a fɔ ko minnu ye bamaciw ye a bila dan bamaci ka taa mun kɛ Tabakɔrɔ alors u b'an senkɔrɔ a koyi ayiwa ala ka kisi u b'an senkɔrɔ yan dɛ a fɔ u b'an cɛmancɛ la o ye tiɲɛ le challenger ala jira k'a fɔ ko halisa Badaw ni Mɔkutari u sago t'u yɛrɛ la sabula ko u da kɔlɔsilen don halisa résidence surveillée i b'i ka so mɛ i ti bɔ ko munna minnu bɛ fanga la sisan olu sirannen don n t'o dɔn ayiwa Jibril Dansogo ni ale ye maliden minnu bɛ minisiri min Mali an ka jamana wɛrɛw cɛ sira taamali ma olu ka baarakɛlaw ka lafasatɔn min bɛ wele ko Silta ye
o ɲɛma don a jira k'a fɔ ko tile fila baarabila fɔlɔ minnu kɛra nka ko olu kɔni kɛra nimisi wasa ye ko maaw y'a bɔ a sira fɛ. donc o ye ministre bisimila ye. u bɛ ministre bisimila n'o ye. ministre bisimila n'o ye Ablaye. tubarikala a ka sigi cogo dɔn. o kɔrɔ a k'a ɲɛ yɛlɛ fana kɛ. ne de ko n k'a ka sigi cogo dɔn. o bɔlen kɔ sa k'a jira k'a fɔ ko ministre min ɲɛsinnen don an ka jamana yɛlɛmabaw koɲɛw ɲɛnabɔli ma ko a taara Haut Conseil des collectivités la. a kɔni ye a jira k'a fɔ ko fo an ka taa tɔnsigiba dɔ hukumu kɔnɔna n'o wele ko assise nationale de la refondation walasa min b'a to jamana in bɛ se ka kolatigɛ cakɛda kolo gɛlɛn sɔrɔ cogo min na ani jamana ka se ka wuli ka jɔ a sen kan. action a sɛmɛntiya k'a fɔ ko jamana ɲamakala ta nata ninnu na ko politiki maaw kɔni t'a la ka ɲɔgɔn faamu fiyewu fara ɲɔgɔn kan kulu dɔw siratigɛ la a bila dan. min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ assise nationale de refondation ko politiki ma caman kɔni y'a jira k'a fɔ ko nin kɔni ye tɔnsigi wɛrɛ ye min bɛ se ka sababu ye ni ka jamanadenw laɲinɛ ko kura ye tun. min yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka jamana ministre min ɲɛsinnen don Mali ni jamana wɛrɛw cɛsira taamali ma ko ani lasigidenw ka tɔnsigi senfɛ n'o ye corps diplomatique ye k'olu kɔni y'a sɛmɛntiya ye k'a fɔ ko u bɛna an dɛmɛ communauté internationale walasa an bɛ se ka bɔ gɛlɛya in kɔnɔ cogo min na Ablaye. tubarikala. ni ye sɔgɔmada kunnafoni teli kumaba dɔw ye. ayiwa. bamanan dɔ ye. 1962 a sɔrɔ kɔni ka dɔgɔ tiɲɛ la. 1962. o y'a sɔrɔ an bɛ visa an mana fɔlɔ. a bɛ visa ɲini ka na diɲɛ ma. 1962 Modibo ye fɛn dɔ daminɛ yan mun tun ye ɲuman ye malidenw ma. Le 24 juin ka taa n'a ye le 30 juin 1962 Modibo ye jamana Mali région wɔɔrɔ mun tun bɛ wagati na k'u sifin bɛ wele Bamako ye ka ɲɔgɔn kunbɛ belebeleba la yan k'a fɔ o ma semaine nationale de la jeunesse de l'Union soudanaise RDR ka kɛ Seko ani Danko Maya ani Kabila donc fɛn fɛn ye sifin ye Mali bɛɛ k'u kɛra bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ Bamako u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yan dɔgɔkun kelen de tile 10 Seko donc lui que chant théâtre ka falen kɛ pour que maliyɛn ka ɲɔgɔn dɔn an ka ɲɔgɔn tabiya dɔn ka ɲɔgɔn culture dɔn ka ɲɔgɔn mœurs dɔn hali an yɛrɛ ka ɲɔgɔn dɔn an tin ka to ɲɔgɔn na pour que taa ka segin se ka nɔgɔya parce que Mali ka dɔn Mali ka kɛ kelen ye o semaine nationale de la jeunesse donc ka bɛɛ bɛ bɔ ka na Bamako yan san o san u y'a kɛ san wolowula a fɔlɔ kɛra 1962 Bamako kɛra ɲɛmaa ye a filanan kɛra en 1963 Kayi kɛra ɲɛmaa ye a sabanan kɛra en 1964 Moti ye ɲɛmaa sɔrɔ a naaninan kɛra en 1965 Sikaso ye jɔnjɔn ta a duurunan kɛra en 66 Bamako y'a ta tuguni a wɔɔrɔnan kɛra en 1967 Gao ye jɔnjɔn ta a wolowulanan kɛra le 29 juin au juillet 68 Bamako y'a ta a jɔrɔ o la parce que 68 coup d'état kɛra Modibo ka laɲini tun ye mun ye pour que maliyɛn bɛɛ bɛ kan ka ɲɔgɔn dɔn ka bɛ dɔn comme an ka devise b'a fɔ un peuple un but une foi an bɛ jamana kelen den ye an bɛ kuntilan kelen an bɛ hakilina kelen jamakulu kelen kuntilan kelen ni Gawo nana Gawo ni Sikaso bɛ bila école kelen na pour que u falen kɛ internat la Sikaso ni Kulikɔrɔ bɛ bila yɔrɔ kelen na Bamako ni Kayi bɛ bila yɔrɔ kelen na donc i b'a sɔrɔ région fila de bɛ école kelen na olu bɛ dumuni kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ daa kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ wuli ɲɔgɔn fɛ u bɛ don mobili kelen na ka taa ɲɛnajɛ kɛ yɔrɔ la kɛnɛ fɛ u bɛ don ɲɔgɔn na u diyagoya ka don ɲɔgɔn na k'a to ɲɔgɔn fɛ tin bɛ don teriya bɛ na tile tan kɔnɔ teriya siraw bɛ na teriya bɛ na donc comme ça falen bɛ kɛ lettre bɛ sɛbɛn an bɛ to ɲɔgɔn na donc Modibo tun y'o kɛ jamanaden tun bɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn an bɛ ɲɔgɔn laada dɔn an bɛ ɲɔgɔn dumuni cogo dɔn an bɛ ɲɔgɔn cikɛ cogo dɔn an bɛ ɲɔgɔn an ka tabiya bɛ dɔn
yodo no grasa gawo ko table mi mo ko wodo no ala wala kasru mawli kata anyini donc hakila kun kan ko so hakila kun kan donc ola fofuru kultike keledike ola yere do yere udenta wat mina barala ka ke mushe ka ci to ko ta ka sambe yan feta diga fe o kera o sababu dila do wuden bo tomboktu kun kanu defto ka ci bamako ka so tuma shidon ni aso wi donc domina semena yo ta andre fa entre beta andre di venir côté o kera o sababu akala balmay dore ri boya vacances la kata tomboktu gawo kidal kata koronfe kata digi o tigi fe o fana ba a jatigiya ke fona sigira o betum ke malila o watina sameni sababu kena nakala no no kun kai kuleta gara musa ya sandamana mako ayesemen bola musa mirila lina to ko he ko murbo tuyenke jamana se kata ninko ni jamana denti nyongo soro ni shifidi nyongo soro ka fara nyongo ka hakilitien donc musa ko amna wili manta ke semene de na ya wili murbo tumba ke 100% konta ke 100% anta ke bienal de donc musa ya ke bienal sans fla yana ke 500 luko amba ke 100 fla o fana amba yelama mais musa ya do faraka muntunte onza parce que ninta tumike bamako bienal yes fina do unana bamako shenkene chefla ko amba yelama amba ke tunai amta sikazo amta sibu amta kuliko tu vois donc abi falen et puis musa ya do era faraka parce que morgotala tu ye seconde dongo musa ni nana mun faraka o orchestre faraka après o ballon temps faraka sport faraka bienal sport art et sportif et culturel donc ok mais malheureusement fana o fana coup d'état kera a nyangirla alfa ya awituni amasana soro o ya bla atete nana atete ya wi amasana soro muna ntolo kena bo waro we hakilo de falena bla ne ba foti hakilo de falla misale kuma do ibta soro ni atete rega watila kuma binali jonyo di doma kaso kuma do uluna manga ukma di politiku ukma wi politique do la voilà donc o de ko sanga bi ko jugo voilà sanga bi na masaka sa parce que ibta soro ebisi e ga dongle nyana netaye nga politiko kama jonyo medinema donc abi e la dimi akara mo wora mun fana kura bulu la dimi donc o de kala sababu ni nga ko to be cen la kana bala fana na ne faraka bo o semaine original na abiona na faydme o de akara dongila ngana chama be o de kala sababu ku kodo kula do solo chance solo fait porco se fait cœur fait o chama bor abla jabate nu be bor ni kara arbin nu na hayra arbin nu be bor na hawal dum bian nu de ko de seconde jena wasegu na ne kullu do ma amadu gitanu ma chama donendo o sababu de kena ajoroira awsa ayo bebla kena an ganga sigan ko ablay ñu de fo ka koro feno be no olu te politique kuyi voilà olu kan hero de ka adamadiya kama voilà an ga ese kan sinzo olu kan no kera gela chama singoro olu bitunana nsikatola yawo et puis voilà fana inspecteur de jeunesse morbu bota ko ci do bita segu do bita tombo do bita kita do bita kata olu deme ku ka fenu préparer ka qu'est-ce préparer que donc lui préparer que semaine préparer que bien plein pour que kanaya pour que nous nana ya bango ko nunda o fana be tumbeke parce que à ce qu'on a donc au chama tumbe bango ou bu ci kata région là ni semaine bien sera pour que demain pour que arranger kanyo jena hakila kungai aywa nga yele mana de ga yele ma ka cin ba ko ni ay be manga jite ka imaginer